ko ni nyenyin kalimin ke ko dajjali bena ko abe su kunu ko abe mogo fili fana yala suyin kunu li abe kafiru doron de kunu ube abe muminu de kunu bon dajjali min do ciden ko nabi nyuma site nama aka mogo baga dajjali ma annabi nyuma site na ba aka mogo baga dajjali ma ciden fana ya kan manton baga dajjali ma hada maden de do mi hada maden min do ko munun ba bolo ala de yu dama o tayira fana ko ala bafe fitina de do ni la jarabi ciden ko sebelen ba tenka kafiri kafiri o sebelen be dajjali tenka de kafiri o sebelen ba kare ciden ko man samiya bi dajjali fali yani anhu akoni mugo ne dajjali kibariya me ima bwanda de fitina do ima bwala akoni dajjali bora kale ciden to jiya kuna lebe do aka manto na ce me ni dajjali ma bo kale to jiya kono ewa mugo kelen yere ki yere defa de ewa ni dajjali bora jiya dugu be do abela fo makani madina dajjali te doye makani madina wo shi de te fo la be malikaw de bilaw be makani madina tanga dajjali te se ka doye abe mo la fitina na mo munuma aba wole kwa kalli manana alai yahudiya shibhani yahudaw de betu ko na mo munuma ba wole kwa kalli manani alai oye mo nyana mawde kasu ko ni wuli oye la jarabi de sunu mo fatulen ko fe ka ko banna ete se ka wuli ko be na ko reke jian ko no be minana ube te minana oye wulu ka ko banne la jarabi ni fitina abe de munu be nyana mayala abe mogo wole kwa kalli munani alay ko ale de alay alay Allah jarabi ko do ba bula ba fo ya arjanna ko do ba bulo tasuma ba bula ba fo ya jahannaba ni elli munana ye abi bila akari janna kono mo beta ke ema jahannaba de ni kafirana ye mogo nyana abi fila ka jahannaba en kono me ala bo yele makka ki mar janna de alaba ayelema na ya ifila ka jahannaba in kuna laba ayelema ka kimar janna na madina te saka do madina ci den ko kabilan min ka gele dajjalika bani temimi muhammad ibn abdul wahhab abora kabilan min o kabila in fana beto jiyan kuno fokata jiyan laba hadisa sala u kabila fula de la u beto jiyan kuno fokata jiyan laba bani temimi ani ci den yere ka kabila nunu beto jiyan kuno ni jiyan kabila to jiyan laba be se ka do soro jiyan kono do be ni jiyan laba in bena ko kabila be tunu pew haraka mo kelente do ko ka men nin kabila fula be to do ko ka fo jiyan wuli bani temimi ani ci den ka kabila ako kabila min ka gele dajjali ka kelelila ko bani temimi de na madina te se ka do madina de kamalen fonnan kai do ewa afalen do nila obe bo kata dajjali ma dajjali ba wole kata yere ma ko akalli munana ba foy nete limunani dajjali de aba faga na ya faga aba kunu aba fo itel ibelli munani nyewa aba fo sisa de yere do fara linkat dankan yaka ko yedda dajjali sisa yere da nyen dankan ya sore ka kola ko yedda dajjali yere aba isa ko aba kantige tuguni ala be kamale in kan be ken daga yi atese ko kantige ko to lade isa be jigi isa de be dajjali fana faga donc dajjali bena kafiri de do ewa mogo do be na ko ayelli mana ninne nawli mana na ye ala ya kaye aba fo sanji kana sanji bena aka sene ke fe umbenya aka baga umbenya me ayaw ke kafire ka babette mauka na mogo doma
na kwa kalli munane alai na ma so abe ewa sanji tiga ola aka sene ke fe be jaka bagaw na kadaba bebe halati fitina do ala yo koy fitina wudiro ni ala yu dama ka ke fitina ka ke la jarabe no otayira ko aka ko kadi alai otayira ko kaba ko do odi ato don ke ko niye mugo ye abake ka ko jugu ke ala bake ka ko jugu nya bolo istidraja de kana nyaga tigila de o nyona de fude dajjali tay mugo be se ka ke ala ka jugu ye kafiri do mushriki do me ala be ko do nyaga bolo kunye bolo ka marasa ka nege marasali de do ni fitina di de do me ani ala ba tigi fe ko kele unte wa dajjali tay wode serengara kara ko ban serengara kara anna kira na daga duwa ka yana fo ke bon ko Bamako ya ni ka mogo banna ibe wuli ya kata duwa ke burusula ko fembala wa nye karamogo ka ɲininkali jaabi ɲa lajɛnnin na ɲu dɔw lamɛn kaseti kɔnɔ ka taa ibune usemenu ibumbaji Sheikh Albani o ko ni mɔgɔ min ta ye sinji tugu de e ka balima suru dɔ de banna n'i ma taa duwawu kɛ u b'a jate i bolo sinji tigɛ ka taa duwawu kɛ baasi t'a la o ko ni mɔgɔ min ka balima suru dɔ banna ni e yɛrɛ y'a dɔn n'i ma taa duwawu kɛ u b'a jate n bolo sinji tugu de ani balima juguya baasi t'a la i ka duwawu kɛ a ye o ko mɛ sisan mɛ u saba bɛɛ y'a fɔ o ko mɛ sisan ala ye ewa siraw dɔ di anw ma min ye telefoni ko in ye ni yɛrɛ y'a dɔn i taali depase b'a la degun b'a la telefoni wasara i bɛ se k'u wele ka duwawu kɛ o bɛ wasa kɛ mɛ ni mɔgɔ min taara ni yɛrɛ y'a dɔn ni ma taa a bɛ jate n bolo sinji tigɛ baasi t'a la i ka taa waaleykum salaam bon ko ni mɔgɔ ni e ye i ka fa nafolo dɔ ta taa kalama i fa fatura o juru b'i kan na ba o juru b'i kan na ciren ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafsi a ko silama a kan nafolo duni tɛ daga fo a yɛrɛ nin ka diɲɛna a ka ta ka di ma doni kaba ko hari ni fa de do i ye nafolo minnu ta kɔfɛ umu sara ma a ma jɛ n'a ye i ma a ɲin'a fɛ i y'u suɲa de n'i nana nimisa o la i b'u saga ka nafolo la de i bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka nafolo ni a se b'i ye k'u saga la u ka kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tabagaw k'u tila u fara nafolo kan u bɛ u k'a di tiɲɛ tabagaw ma bɛɛ k'a tila u bɛ ni tiɲɛ tabaga wɛrɛ t'a la ni e tɛ i ka saraka ta tɔgɔ la dɔɔnikɛbaw ye o de fɔ i ye minnu ta kɔfɛ ni nimisira i tuubira e b'u jate de u ka ca u sagi o de bɛ kanbari o ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ɲininkali filanan ko ni misirimɔgɔw ko n'u ye wari ta ka taa duwawu kɛ ni fa banna o bɛ cogo di an bɛ kuma misirimɔgɔw fɛ fɔlɔ misirimɔgɔw a k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ y'a ka wari don misiri kɛsi la a ka wari kɛra wakifu de ye misiri ma a laɲini ye de ne ka wari ka don misiri de la o ye wakifu de ye o bɔra misiri de kama o wari in tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ si ye ni misiri ka kungo tɛ fɛn o fɛn ye misiri kɛsiw le wari minnu donna misiri kɛsi kɔnɔ misiri de kama o wari man ka bɔ ka dɔ depase wɛrɛ si la ni misiri ka ko tɛ kelen kuma mana duwawu wari o tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ka taa ko duwawu wari ka taa duwawu kɛ mɔgɔ ye ka wari ta ka d'a ma o tɛ silamɛya sariya yɛrɛ kɔnɔ janko ka t'o bɔ misiri kɛsi la misirimɔgɔw kana ninnu bɔ misiri kɛsiw la dɛ ko karasa banna a ka mɔgɔ banna an ka dɔ ta kɛsi la an ka taa duwawu k'a ye misiri kɛsi dɔn yɔrɔ tɛ dɛ nin ka faamu misiri kɛsi wari dɔn yɔrɔ tɛ a tɛ sariya kɔnɔ yɛrɛ janko ka misiri wari ta ka taa don o la kɛlɛ a filanan min ye u bɛ taa di e min ma dɔɔnikɛbaw ko duwawu wari minnu filɛ nin ye u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sunna kɔnɔ ciden ma kɛ ya sɛbaw ma kɛ taabinaw ma kɛ taabitaw na ma sabati bolo
duwa wori masabatu golo silamiya sariyala mais don ke wa Cheikh Abdallah Bumbaji nyinin kara o kunna bora adiri madu ako duwa wori munu fulen de ni bora o dira mogo munu nyudi ako uma di suma de o yo di kabila su ka kabila mogo de ma dépasser munu be su kofe o bo dépasser ke chogomi donc ako o wori sugun na minana kabila de be adonyoro o be kabila de mo no benna ka kake minye kabila de ba kai ninte ciyen koy su ka worite adira su ka kofe mo de ma ulu be se ku yere de mena e chogomi wala o be sagi kata su ka mo de ma ciyete mi ala kulli halaka minali yere konite sunna kunate sariya ko bon ko doko tarawih min fulen ne ubetta do be tan salli tahajjudun ubetta ni saba salli ko be chogodi nyinin kali keran nin ka yasinya duri anyafo anko cide an bai setu ya nyini yan bai setu nyinin ka ciden kan nafilala ako sungalo te ko ciden tumbe tani kele de sanne o ye ciden kan nafila de ni mogo min shera kida tani kelena o tani kelen yere ciden tumba salli chogo mi ka sallo chogo la ode kan ciden ka tani kele munun koy kanatte me tani kelen ka ulubu ka tani kelen be salli ciden ka arakan kele salli watila ya lo fana ciden ka salli chogo ya ciden ka tani kelen min fulen ne adella ka sabati arakan kelen kono yebba kala ka ali murana kala kan nisai kala arakan kelen ko nintani kele ni ciden ya adamina wakatu dola abe sube de keni tani kele nye na abe tilala fo salatu be sunna na abe janya an ba shi tunyininka aye ciden kan nafila chogo de fo sungalo do ciden de tani kele ka don ka ko ni mo min shera kadda tani kele la ko mi shewul sera buntama ka salli ko mi ciden ka salli chogo akani men ni yere yado ite se ka tani kele injanya komi chide nya janya chogo me ko do fara jate ka do fara arakan jate ka bunte mi an ninfo majmu fatawa kono bo chiden kan nafila de fule ka fo me ninta ni mayira ninte komi kon nafila danye tani kele ko fente se ka fara ka anyo fo ya an ko chide nyere ka kuma koso salatul layli masna do nana ka chide nyere ka salli chogo de la kaimiyan wa kaifiya hakim min be salli ani abeke chogomi chide nye kaifiya fuatigie me kaimiya aya dade oka ako salatul layli masna ko sufe salli be fulade salli ka salamu bila ibe fula salli ka salamu bila ni sirana ko dugo bena je ibe kelen salli iya hakim min sallana ke wotiriye ko chiden fule ka aywa nafila nke chogo fo ceyinye mais ama jate foy ciden fana cira bangeli de kama na ya soro nafila atette me arkanta ni kele ka tumbo bangay atumbe hakke fana foy me ciden ma hakke fo donc ni ya yira ciden ma hakke ken nafila la do beta fo koy bune muslimini ko al bune muslimini do albanu kulu bakay kanate mal tan kele ka bune muslimini sen tala ko sen wala bune muslimini ko akon ni mi rajihu ye min ye ciden kan nafila ye tani kele tani saba ni mogo min dara do o kany akon me kafo koy kanate me arakanta ni kele ka bune muslimini ko doni mbembe mogo min bolo ola ko delila fule ciden koy kanate me arakanta ni kele ka ko alem perelendo abe nyana mayara ngati me o tigi ka o delila nati me ako ale badwa dantigelim ba ka o doni te mogo sibolo ka fo ciden ko mogo kanate me arakanta ni kele ka o se minu ko ale dantigelim ba ka o doni te mogo sibolo ni be se kana noye ate ako bali doni be e ka wa hakilina soso yere de doni bi ka hakilina soso de donc ako arakanta ni kele dan ewa nafila hakke ciden ma hakke fola
balma ambe min fo hakkete nafila la shaykhul islam bun taymiya ko akun nafila hakketala ni mugo min ko nafila yettani kele de kana do bola kana do faraka ko iqatawra nyofu ya siya joli majmu fatawa kono balma hada maden kera chogo hada maden be qatawde albani doni ke be qabba mustahidu hadisa dom ba ngana doni ke ba qabba do ha me anyona doni ke ba wo ya fo qatawya et puis afule kam min fo ko mo kanate me arakanta ni kele kan bahasu kele ku yo bahasu ke chogo ma doni ke ba shiye min ni nyona fo anye ate sheba wula ate tabina wula ate tabina wula doni ke ba min nya fo ko mo kanate me arakanta ni kele kan nafila la doni ke ba te akelem pewde ya fo depuis sheba utilala do asosolu gonu nyogon uma hakke kala tabina utilela uma hakke ken nafilala tabina utilela uma hakke ken nafilala majhabi tigun nani mbe uma hakke ken nafilala awa cide nyere ma hakke sigala cide nyo obila hada maden nyere ni ka hak e waswade bolo ni sera kam min salli aya akakuma ko salatu layli masina ari ciden ko sungalun nafilala ko man kama ramadana imana wa ihtisaba ko ni mo minye sungalo jo ama hakke fiye akoni mo minye sungalo jo na ya soro atette me hakkela ciden tumbe hakke infuya a cira ni bangeli de ati adda do kawo ako fana man kama laylatul qadri akoni mo minye laylatul qadri sujo ama hakke fiye donc ambe min fo mo kan nin famu kataw de koy ka fo mo tette me arakanta ni kele ka kataw do koy ciden ko ni arakanta ni kele salli mais nafilay kanate me arakanta ni kele ka kataw do koy kuma la fule kataw awa doni ke baga ma fo albaniye awa ni doni ke ma be ala fana akelende baka bunu se minu te bunu sunu ko delilate mo si bolo adoni te mo si bolo koy kanate me arakanta ni kele kan nafila la ko adoni te mo si bolo ako tawqi araka hakete tawqifiya de ako doni te mo si bolo aya fo kam majmu fatawa kono kata keme ani bi kononto ni nani kata keme ani bi kononto ani woro aye ciden kan nafila hakefo awan akoni mugo min temena arakan tani kelenka idonna hadisa kono man ahdasa fi abruna haja mali saminu fa huwa raddu ako atigi qawlun dayif oba kam majmu fatawa kono kata jiju tani nani na akam majmu fatawa jiju tani nani na nimuro keme ani bi konontoni nani kata nimuro keme ani bi konontoni woro ayen nin kuma foy ka ciden kan nafila hakefo akon ni min sera kadala o yesunay akon mugo ni akon me ciden ama hakke ko nafila la de ama hakke do nafila la de ako ciden ma hakke sigi nafila la akon ni mugo min fana ko arakantani kele ko ni temena ola idonna hadisa kono ni ciden ko ni mugo min min do dina kono be sagema iye bidiyake ako qawlun dayif aka atige ka kuma Allah fulenya alaka hakil mandam albamu tebe di buku bandiro salatul fatiha aw kem mesere na salatul albamu tebe di buku bandiro salatul fatiha bo ko almami min ba ka salli ka kutuba ke salatul fatiha salli be biya ko fewa wonna ya suro salatul fatiha aqida munun fora nofe dusukuna shirin munun fora nofe shiratigi kasirala tijaniya kasirala dizukuna shirin munun be salatul fatiha nofe na ya suro aqida dusukuna shiru ba bolo sallite saha ko fe mais no ya suro o aqida no dusukuna shiru ta alela alebe jaman nofe dro nyin fa suro nindela ale bala mais aqida ni dusukuna shirin munun be ewa salatul fatiha nofe uluta ale bolo bo bidiya mo de do bidam mi malla bo silam yakono ni sali yoro weti bolo salli be saha ko fe ni sali yoro be woro tajuma sallo tigi ko fe Allahu akbar Allahu akbar
bon ni nyen kalim minke ko tamade mo min be tamade nyala ya do ale salle munu nyen nani ale be fula de salle bo yoromi awru ye dugu mo de awte tamala ni tamade nana ka kawu kalima me kawula salle o be ke chogodi sani tamaden ka do salle la ba fo jamai ne tamaden de yede ne ta dafa ne be fula de sallim be salamu bila ayere ba dafa na yere abette me anunye wala abe fula salli abe salamu bila jamato mununte tamaden aba ata to dafa na yere abe kenin chogode la cide sallallahu alaihi wasallam fatu makka sa tumama nana makka ciden tumbe jate tamaden de me na sallerin makan kauye ciden ba fu makan kau an ye tamaden de ni ciden ye fula salle ni tamaden munun ba no fe ulube salamu bila makan kau buta da fanu yere o de sunnay me ni tamaden de sallira almamin no fe almamin min te tamala iba da fa no fe de ni e tamaden kira almami ko fe mo de ete dobo sallila de ibe salli da fa almamin no fe de o ya almami to ko nyade mais ni etama dende kera almamiye ibe fula de salli ka salamu bila jama muta to dafanu yere bo konni ekelembe ikasufe nafila ke kasokono qur'anate ekunna e ba fe ka qur'ana jigi fana abe daga ika qur'ana ta ka kala kono wa aha basi talo be daga ye amba sheto aka jonke jekewana amba sheto tumbo teme anye akan nafila kenan ba sheto qur'ana tunta kun kono la atumbe qur'ana de ta kala ja kono ka qur'ana kala wala ni yere ba fe ka qur'ana jigni yere kan nafila la qur'ana ti kunna adagara ika qur'ana ta ka kala kono basi tola wa alaykum salam أنا قاعد أقول لك بكرة ساسا كنت قاعد أسمع بلغة وقال ساسا كسينا نقول سيرسو بقولي سوي بنو سكان لبيله كمكرة وسير دولتين أنا بنو ساسا فرنسي دوام كيون غارني أمريكا دوام كيون غارني أنغولا دوام كيون غارني مكارم كوم كارو هيبري ساسا يناري تانتا خيري وانا يبغى سوي بلغة بونو إنتهر سوي بلغة لمن أنا قبي مخا ملون ميرا دي فرنسا من أمريكا من البلانكاس هو يقول كنت هو كيمياء بس يتيتان تخيل غير كان قبي كان أنا كذا إذا كذا حالنا أنا ولا بس وان ترينا بسي bo awala raw parce que nya fo sale e mi fo ko nye do wori mi fo ko france ke su de be ni mo mi fatura dana yamado mo nyuma do wori ude bena ko ale ye korosili ke burusu mo bolo sisa ko ni wori do wori min bora france ube abora ameriki ko bafo ko cinyete boko ewa musommanu munun be bambagato ka dem muso munu be lute do sorala ko bafo cinyete ko tuma me ale nyinin kali jabin bolo men bolo nkumanaka abora ko fe kananka wala hawara maneraw ne ko folon ko ambu bo sariya yerete folo do wori nunun te islamiya sariya na dina ni sunna yere kono folo kele nko afulana nu bora nye doni ke baga minye nu ya anyini ka udo nyorola Sheikh Abdallah Bumbaja ko cinye wute su ka cinye yede ni su yere ye wori min bara asara kato uba ka juru munun tumbe mugula sana yere kan yana maya ka juru tumbe mun la fatulen ko na ka juru sara nunun de yesu ka wori wuye nunun de cinye me do wori min be bo akofe o ma di alema de wodira kofe mo dema o te cinye koy o dira kofe mo dema kame yere nu ye ne nyinin ka do nyoro la ntum ba fu yere neta do nyoro fo parce que te sariya kono nden stega de nyoro fo la me hari sisa nye do nyoro fo la nya ye Sheikh Abdallah Bumba nyinin karala o ko sariya te sunnate men nimu minana cinye wute o dira kabila de ma kabila de be sige kabbe o ka ke choko ka
ni kabila mo benna ke chogo min ka ku ka ke o chogo la ko chogo de la chinyute bo ko mo mi salliji talen ko fa ye cigarette mi o be salliji chinyaba wate salliji chinya me cigarette de mi de haramu ye cigarette mi de junubu bala me aka salliji machiya wa alaykum salam gimana ji kafata tami bo ko ni ye duwawu kɛ duwawu in kɔfɛ ka muɲana o ma sabati ni ye tɛgɛ ja ka duwawu kɛ du duwawu banna dɔrɔn i tɛgɛ jigi hadisa min nana ko ni tiden tun ye duwawu kɛ a y'a tɛgɛ ja ka duwawu kɛ ko a t'u sagi abada fo a b'u muɲana hadisa lafilen don tɛgɛ fula tɛ muɲana i b'u jigi dɛ ko tarawihi salli la k'i tɛgɛ bolo ja ni duwawu bɛ kɛ dalila bala sɛbaw tun b'a kɛ u ko a sabatira Umar ibn Khattab nɔnɔ ni sɛbaw kun duwawu kɔnɔtɔ la u b'u tɛgɛw ja mais tɛgɛ ja sugu min don an y'a fɔ cogo min i k'u fula ja ten u bɛ i k'u kɛ ten mais minnu b'a kɛ ten u bɛ ka taa sanfɛ olu t'a la mais tɛgɛ bɛ ja sunna de don waati ban subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko ni ɲɛɲinin kali min kɛ ko dajjali bɛna ko a bɛ su kunu ko a bɛ mɔgɔw fili fana yala su in kunuli a bɛ kafiru dɔrɔn de kunu a bɛ muminu de kunu bon dajjali min do ciden ko nabi ɲuman si tɛ n'a ma a ka mɔgɔw bagabaga dajjali ma annabi ɲuman si tɛ n'a b'a ka mɔgɔw bagabaga dajjali ma ciden fana y'a ka mantonw bagabaga dajjali ma hadamaden de don mais hadamaden min do ko minnu b'a bolo ala de y'u d'a ma o t'a yira fana ko ala b'a fɛ fitina de don ni lajarabi ciden ko sɛbɛlen b'a ten ka kafiri kafiri o sɛbɛlen bɛ dajjali ten ka de kafiri o sɛbɛlen b'a ka de ciden ko man samiya bi dajjali falyani'a anhu a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ne dajjali kibariya mɛn i ma bɔ a la dɛ fitina don i ma bɔ a la a ko ni dajjali bɔra k'ale ciden to diɲɛ kɔnɔ ale bɛ don a ka manton n'a cɛ mais ni dajjali ma bɔ k'ale to diɲɛ kɔnɔ ayiwa mɔgɔ kelen yɛrɛ k'i yɛrɛ dɛfa dɛ ayiwa ni dajjali bɔra diɲɛ dugu bɛ a bɛ don a bɛɛ la fɔ Maka ni Madina dajjali tɛ dɔ ye Maka ni Madina wɔsi de tɛ fɔ ala bɛ malikɛw de bila u bɛ Maka ni Madina tanga dajjali tɛ se ka dɔ ye a bɛ mɔgɔw la fitina n'a nana mɔgɔ minnu ma a b'a wele k'a ka limana ni ala ye yahudiya subahani yahudiyaw de bɛ tugu a kɔ n'a nana mɔgɔ minnu ma a b'a wele k'a ka limana ni ala ye o ye mɔgɔ ɲɛnamaw de ka su kɔni wuli o ye lajarabi de sinon mɔgɔ fatulen kɔfɛ e ka ko banna e tɛ se ka wuli ko i bɛna ko wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ minɛ na ou bien tɛ minɛ na o ye olu ka ko banna lajarabi ni fitina a bɛ de minnu bɛ ɲɛnamaya la a bɛ mɔgɔ wele k'a ka limana ni ala ye ko ale de ye ala ye ala y'a lajarabi ko dɔ b'a bolo a b'a fɔ o ye arijanna ye ko dɔ b'a bolo tasuma b'a bolo a b'a fɔ o ye jahanaba ye ni e limana n'a ye a b'i bila a ka arijanna kɔnɔ mais o bɛ taa kɛ e ma jahanaba de ni kafira n'a ye mɔgɔw ɲana a b'i fili a ka jahanaba in kɔnɔ mais ala b'o yɛlɛma k'a k'i ma arijanna ye ala b'a a yɛlɛma n'a y'a fili a ka jahanaba in kɔnɔ ala b'a yɛlɛma k'a k'i ma arijanna ye n'a nana Madina a tɛ se ka don Madina ciden ko kabila min ka gɛlɛ dajjali kan Bani Temimi Muhammadu bin Abdul Wahab a bɔra kabila min na o kabila in fana bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ laban hadisa sahara u kabila 2 de la k'u bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ laban Bani Temimi
ani ciden yere ka kabila nunu be to diya kono me diya kabila to diya laba be se ka do soro diya kono a do be ni diya laba imbe na ko kabila be tunu pew haraka mo kelente do ko ka me nin kabila fula be to do ko ka fo diya wuli bani temimi ani ciden ka kabila ako kabila min ka gele dajjali kelelika dajjali ka kelelila ko bani temimi de na madina te sika do madina de kamalen fonnan kai do ewa afale do nila obe bo kata dajjali mo obe bo kata dajjali mo dajjali ba wole kata yere ma ko akalli mun na ba foy ne telli mun ni dajjali de aba faga na ya faga aba kunu aba fo itel ibelli mun ni nyewa aba fo sisa de yere do fara linka dankan yaka ko yedda dajjali sisa yere de nye dankan ya sore ka kola ko yedda dajjali yere aba isa ko aba kantige tuguni ala be kamale in kan be ken daga atese ko kantige ko to lade isa be jigi isa de be dajjali fana faga donc dajjali bena kafiri de do awa mogo do be na ko ayelli mana ni ne nawli mana na ye ala ya kaye aba fo sanji kana sanji bena aka sene ke fe umbenya aka baga umbenya me ayaw ke kafire ka babete mauka na mogo doma na ko kalli mana ne alai na ma so abe ewa sanji tiga ola aka sene ke fe umbeja aka baga una ka daba bebe halati fitina do ala yo kai fitina wudero ni ala yu dama ka ke fitne ka ke la jarabe no otayira ko aka ko kadi alai otayira ko kaba kodo odi ato don ke ko niye mugo ye abake ka kojugu ke ala bake ka kojugu nya bolo istidraja de kana nyaga tigila de onyo wona de fule dajjali tay mugo bese ka ke ala ka juguye kafiri do mushriki do me ala be ko do nyaga bolo kunye bolo ka marasa ka nege marasali de do ani fitina di de do me ani ala ba tigi fe ko kele unte wa dajjali tayo wode serengara kara ko mo ban serengara kara anna gira na de duwa ka yala ko ke mo bo ko Bamako ya ni ka mo banna ibe wuliya kata duwa ke burusula ko fembalawa nye karamogo ka ɲininkali jaabi ɲa lajɛni na ɲu dɔw lamɛn kaseti kɔnɔ ka taa ibnu semenu ibunbaji sheikh albani o ko ni mɔgɔ min ta ye sinji tugu de e ka balima suru dɔ de banna n'i ma taa duwawu kɛ u b'a jate i bolo sinji tigɛ ka taa duwawu kɛ baasi t'a la ko ni mɔgɔ min ka balima suru dɔ banna ni e yɛrɛ y'a dɔn n'i ma taa duwawu kɛ u b'a jate n bolo sinji tugu de ani balima juguya baasi t'a la i ka duwawu kɛ a ye u ko mɛ sisan mɛ u saba bɛɛ y'a fɔ u ko mɛ sisan ala ye ɛwɔ siraw dɔ di anw ma min ye telefɔni ko in ye n'i yɛrɛ y'a dɔn i taali depase b'a la degun b'a la telefɔni wasara i bɛ se k'u wele ka duwawu kɛ o bɛ wasa kɛ mɛ ni mɔgɔ min taara n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i ma taa a bɛ jate n bolo sinji tigɛ baasi t'a la i ka taa waaleykum salaam bon ko ni mɔgɔ ni e ye i ka fa nafolo dɔ ta taa kalama i fa fatura o juru b'i kan na ba o juru b'i kan na ciren ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafsi a ko silama a kan nafolo duni tɛ daga fo a yɛrɛ nin ka jɛna a ka ta ka di ma doni kaba ko hari ni fa de do i ye nafolo minnu ta kɔfɛ umu sara ma a ma jɛ n'a ye i ma a ɲin'a fɛ i y'u suɲa de n'i nana nimisa o la i b'u saga ka nafolo la de i bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka nafolo ni a se b'i ye k'u saga la u ka kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tabagaw k'u tila u fara nafolo kan u bɛ u k'a di tiɲɛ tabagaw ma bɛɛ k'a tila
ube ni ce tabaga wure tala ni ete ka sarakata togola doni ke baw yo ko def iye munun ta ko fe ni misra tubira e bu jate do kacca usabi o de bi kambar o yenyi ni kali furo jabu nyinin kali fulana ko ni misiri mogo ko nu ye wori takata duaw ke ni fa banna o be chogodi ambe kuma misiri mogo fe folo misiri mogo akado mogo ya ka wori do misiri kesila aka wori kera wakafu de misiri ma alla nyini de ne ka wori ka do misiri de la o ye wakafu de o bora misiri de kama o wori intese ka ke fengore siye ni misiri ka kungote fengo fenye misiri kesu le wori munun do na misiri kesi kono misiri de kama o wori manka ka boka do depasser wore sila ni misiri ka kote kele kuma mana do wori wote sharia yere kono kata ko do wori kata do ke moye ka wori ta kadama wote silamiya sharia yere kono jango kato bo misiri kesila misiri mo kana nonu bo misiri kesi wala de ko karasa banna aka mogo banna an ka dota kesila an ka ta duwawu kaye misiri kesi do yorote de nin ka fam misiri kesi wori do yorote ate sariya kono yere janko ka misiri wori ta kata do wala kele afulana minye ubeta di emima doni ke ba ko do wori munun fulen ni ute sariya kono ute sunna kono cide make ya sheba make tabi na make tabi tawi na masabatu golo duwa wori masabatu golo silamiya sariyala me don ke wa Sheikh Abdallah Bumbaji nyinin kara o kunna bora adiri madu ako duwa wori munun fulen de ni bora udira mogo munun nyudi ako uma di suma de o yo di kabila su ka kabila mogo de ma dépasser munun be su kofe o bo dépasser ke chogomi donc ako o wori sugun na minana kabila de be adonyoro o be kabila de bolo no benna ka kake minye kabila de ba kai ninte ciyen koy su ka worite adira su ka kofe mo de ma ulu be se ku yere de mena e chogomi wala o be sagi kata su ka mo de ma ciyete mi ala kulli halaka minali yere konite sunna kunate sariya ko bon ko doko tarawih min fulen nenye ubetta do be tan salli tahajjudun ubetta ni saba salli ko be chogodi nyinin kali keran nin ka yasinya joli anyafo anko cide an bayi setu ya nyini yan bayi setu nyinin ka ciden kan nafilala ako sungalo te ko ciden tumbe tani kede de sanne o ye ciden kan nafila de ni mogo min shera kida tani kelena o tani kelen yen ka tani kele mun koy kanate me tani kelen ka be salle ciden kan arakan kele salle watila ya lo fana ciden ka salle togoya ciden ka tani kele min fulen ne adella ka sabate arakan kelen kono yebba kala ka ali murana kala kan nisai kala arakan kelen kono nintani kele ni ciden ya adamina wakatu dola abe sube de ke ni tani kele nye na abe tilala fo salatu be sunna na abe janya an ba shi tunyinka aye ciden kan nafila togo de fo sungalo do ciden de te tani kele ka don ko ko ni mo mi sera kadda tani kele la ko mi sew sera bunta me ka salli ko mi ciden ka salli togo akani men ni yere yado ite se ka tani kele injanya ko mi ciden nya janya togo me ko do fara jate ka jo fara arakan jate ka bunta mi an ninfo majmu fatawa kono bo ciden kan nafila de fule ka fo me ninta ni mayira ninte ko mi kon nafila danye tani kele ko fente se ka fara ka nyo foya an ko ciden yene ka kuma koso salatu layli masna do nana ka ciden yene ka salli togo de la kaymiyan wa kayfiya hakim min be salli ani abeke chogomi ciden ye kayfiya fuatigiye me kaymiya aya dade oka
ako salatu layli masna masna ko sufe salli be fula de salli ka salamu bila ibe fula salli ka salamu bila ni sirana ko dugu bena je ibe kelen salli iya hakke min sallana ke wotiriye ko ciden fule ka aywa nafila nke chogo fo cheyinye mais ama jate foy ciden fana cira bangeli de kama na ya soro nafila atette me arkanta ni kele ka tumbo bangay atumbe hakke fana foy me ciden ma hakke fo donc ni yaayira ciden ma hakke ken nafila la do beta fo koy bune muslimini ko al ewa bune muslimini do albani kulu bakay kanate mal tani kele ka bune muslimini sentala ko shen wala bune muslimini ko akon ni mi rajihu ye min ye ciden kan nafila ye tani kele tani saba ni mogo min dara do o kany akon me kafo koy kanate me arakanta ni kele ka bune muslimini ko doni mbembe mogo min bolo ola ko delila fule ciden koy kanate me arakanta ni kele ka ko alem perelendo abe nyana mayara ngati me o tigi ka wodde lanati me ako ale ba do dantigelim ba ka wodoni te mo sibolo ka fo ciden ko mo kanate me arakanta ni kele ka o se minu ko ale dantigelim ba ka wodoni te mo sibolo ni be se kana noye ate ako bali doni be e ka e wa hakilina soso yerede doni bi ka hakilina soso de donc ako arakanta ni kele dan ewa nafila hakke ciden ma hakke fola balma ambe min fo hakke te nafila la shaykhul islam bun taymiya ko akon nafila hakke tala ni mugo min ko nafila yetani kele de kana do bola kana do faraka ko yi qatawra nyofu ya siya joli joli majmu fatawa kono balma hada maden kera chogo chogo hada maden be kata wude albani doni ke be gabba mustahidu hadisa dom baga ngana doni ke gabba do ha me anyona doni ke ba o ya fo kata wuya et puis afule kam min fo kom mo kanate me arakanta ni kele kan bahasu kele ku yo bahasu ke chogo chogo ma doni ke baga shiye min ni nyona fo anye ate sheba wula ate tabina wula ate tabina wula doni ke baga min nya fo comme mo kanate me arakanta ni kele kan nafila la doni ke bagate akelem pewde yafo depuis se ba utilela do asosolu gonu nyogon je uma hakke kala tabi na utilela uma hakke ken nafila la tabi na utilela uma ke hakke ken nafila la majhabi tigun nani mbe uma hakke ken nafila la awacide nyere ma hakke sigala cire nyo obila hada madan yere ne ka hak e wasuwa de bolo ni sera kam min salli aya aka kuma ko so salatu layli masna ari ciden ko sungalun nafila la ko man kama ramadana imana wa ihtisaba ko ni mo min sungalo jo ama hakke fuye akoni mo min sungalo jo na ya soro atette me hakkela ciden tumbe hakke infuya a cira ni bangeli de ati adda do kawo ako fana man kama laylatul qadri akoni mo min laylatul qadri sujo ama hakke fuye donc ambe min fo mo kan nin famu kataw de koy ka fo mo tetteme arakanta ni kele ka kataw do koy ciden ko ni arakanta ni kele salli mais nafilay kanate arakanta ni kele ka kataw do koy kuma la fule kataw awa doni ke baga ma fo albaniye awani doni ke mama bi ala fana akelende baka bunu se minu te bunu sunu ko delilate mo si bolo adoni te mo si bolo koy kanate me arakanta ni kele kan nafila la ko adoni te mo si bolo ako tawqif araka hakete tawqifiya de ako doni te mo si bolo aya fo kam majmu fatawa kono kata keme ani bi kononto ni nani kata keme ani bi kononto ani woro aye ciden kan nafila hakefo awa akoni mugo min temena arakan tani kelenka idonna hadisa kono man ahdasa fi abruna haja mali saminu fa huwa raddu ako atigi qawlun daif oba kam majmu fatawa kono kata jiju tani nani na akam majmu fatawa jiju tani nani na nimuro keme ani bi konontoni nani kata nimuro keme ani bi konontoni woro ayen nin kuma foy ka ciden kan nafila hakefo akon ni min sera kadala o yesunay akon mugo mi ni akon me ciden
ama hakke ko nafila la de ama hakke do nafila la de ako ciden ma hakke sigi nafila la ako ni mugo min fana ko arakantani kele ko ni temena ola i donna hadisa kono ni ciden ko ni mugo min ye min do dina kono be sagema iye bidiya ke ako qawlun dayif aka atige ka kuma kuma la fulenya alaka hakil mandam albamu tebe di buku bandiran salatul fatih au ke mesere nak sakit albamu tebe di buku bandiran salatul fatih au ke mesere bo ko almami min ba ka salli ka kutuba ke salatul fatih salli be biya ko fewa wonna ya soro salatul fatiha aqida munun fora nofe dusukuna sir munun fora nofe siratigi kasirala tijaniya kasirala dizukuna sir munun be salatul fatiha nofe na ya soro o aqida dusukuna siru ba bolo sallite saha ko fe mais no ya soro o aqida no dusukuna siru ta alela ale be jaman nofe dro nyin fa soro nindela ale bala mais aqida ni dusukuna siru munun be ewa salatul fatiha nofe uruta ale bolo bo bidiya mo de do bida mi malla bo silam ya kono ni salli yoro weti bolo salli be saha ko fe ni salli yoro be mi woro tajuma sallo tigi ko fe Allahu akbar Allahu akbar bon ni nyen kalim minke ko tamade mo min be tamade nyala ya do ale salli munu nyen naniye ale be fula de salli bo yoromi awur ye dugu mo de awte tamala ni tamade nana ka kawu kalima me kawula salli o be ke chogodi sani tamade ka do salli la ba fo jamai ne tamade de yede ne ta dafa ne be fula de sallim be salamu bila ayere ba da fana yere abe teme anunye wala abe fula salli abe salamu bila jamato munun te tamadenya aba ata to da fana yere abe kenin chogodela cide sallallahu alaihi wasallam fatum makka sa tumama nanan makka ciden tumbe jate tamadende me na sallerin makkan kawye ciden ba fu makkan kaw anunye tamadonde de ni ciden ye fula salli ani tamadde munun ba no fe ulube salamu bila makkan kaw buta da fanu yere o de sunnay mais ni tamadde de sallira almamin no fe almamin min te tamala iba da fa no fe de ni tamadde kira almami ko fe mo de ete dobo salli la de ibe salli da fa almamin no fe de o ya almami tugu no nyade mais ni tamadde de kira almamiye ibe fula de salli ka salamu bila jama muta to dafanu yere bo konni ekelembe ikasufen nafila ke kasokono qur'anate ekunna e ba fe ka qur'ana jigi fana abe daga ika qur'anata ka kala kono wa ahabbasi talobe daga ye an ba shi to aka jonke jakewana an ba shi to tumbo teme anye akan nafila kenan ba shi to qur'ana tunta kunkolo la atumbe qur'ana de ta kala ja kono ka qur'ana kala wala ni yere ba fe ka qur'ana jigni yere kan nafila la qur'ana ti kunna adagara ika qur'ana ta ka kala kono ba shi to la wa alaikum salam kana ga de ko ke sasa Francis Beluga. Oh, Francis Sasa, Kesengapur. Surusuka Boli, Suru Sakali. Lebile Kamukaki. For Sir Dutang and Abu Sasa, Francis Duam Garni, Amru Dogong, Angular Dogong. Mukarango, Parohibi Sasa, and Aritanta Headi. One day you was to Kuga Bono, it has been a bit of it. The lemon and the Bimha. Milo mera di France ni Muhammad na di Bakas me voy a algo que pinta a ho kinia tipo se tita anta fe mera tanga be ya nan ka kata zaga di halin na ana wala suwan tare nan bosi bo awala dawo parce que nya fo si ale mi fo ko nye do wori mi fo ko France ke su de be
ni mogo min fatura danayama do mogo ɲuma do duwa wariw de bena ko ale ye korosili kɛ burusumɔgɔw bolo sisan ko ni wari duwa wari min bɔra faransi ubiyɛn a bɔra ameriki k'o b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bon ko ɛwɔ musomannu minnu bɛ banbagatɔ ka denmuso minnu bɛ olu tɛ dɔ sɔrɔ a la k'o b'a fɔ tiɲɛ tɛ ko tuma min ale ye ɲininkali jaabi mɛ n bolo n kumana kan a bɔra kɔfɛ ka na n k'a walanwala a walanwalera ne ko fɔlɔ n ko an b'o bɔ sariya yɛrɛ tɛ fɔlɔ duwa wari ninnu tɛ silamɛya sariya na diina ni sunna yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ kɛlɛ n ko a filanan n'u bɔra n ye dɔɔnikɛbaga min ye n'u ye an ɲininka u dɔn yɔrɔ la Sheikh Abdallah Bumbaji a ko tiɲɛw tɛ su ka tiɲɛ ye de ni su yɛrɛ ye wari min baara a sara k'a to a ka juru minnu tun bɛ mɔgɔw la sani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya a ka juru tun bɛ minnu la fatulen kɔfɛ u nana a ka juruw sara ninnu de ye su ka wariw ye ninnu de ye tiɲɛ ye mais duwa wari min bɛ bɔ a kɔfɛ o ma di ale ma de o dira kɔfɛ mɔgɔw de ma o tɛ tiɲɛ ye koyi o dira kɔfɛ mɔgɔw de ma ka me yɛrɛ n'u ye ne ɲininka dɔn yɔrɔ la n tun b'a f'u yɛrɛ ne t'a dɔn yɔrɔ fɔ parce que a tɛ sariya kɔnɔ ne tɛ se ka dɔn yɔrɔ fɔ a la mais hali sisan n ye dɔn yɔrɔ fɔ a la n y'a ye Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara la u ko sariya tɛ sunna tɛ mais n'u minana tiɲɛw tɛ u dira kabila de ma kabila de bɛ sigi ka bɛn u ka kɛcogo kan ni kabila mɔgɔw bɛnna kɛcogo min kan k'u ka kɛ o cogo la u bɛ k'o cogo de la tiɲɛw tɛ bon ko mɔgɔ min saliji talen kɔfɛ a ye sigirɛti min o bɛ saliji tiɲɛ ban a tɛ saliji tiɲɛ mais sigirɛti de ye min de ye haramu ye sigirɛti min de junubu b'a la mais a ka saliji ma tiɲɛ waaleykum salaam gimana ji ka fata tami bon ko n'i ye duwawu kɛ duwawu in kɔfɛ ka mun ɲana o ma sabati n'i ye tɛgɛ ja ka duwawu kɛ du duwawu banna dɔrɔn i tɛgɛ jigi hadisa min nana ko ni tiden tun ye duwawu kɛ a y'a tɛgɛ ja ka duwawu kɛ ko a t'u sagi abada fo a b'u mun a ɲana hadisa lafilen don tɛgɛ fula tɛ mun ɲana i b'u jigi dɛ ko tarawihi salli la k'i tɛgɛ bolo ja ni duwawu bɛ kɛ dalila bana sɛbaw tun b'a kɛ u ko a sabatira Umar ibn Khattab ninnu ni sɛbaw kun duwawu kunutu la u b'u tɛgɛw ja mais tɛgɛ ja sugu min don an y'a fɔ cogo min i k'u fula ja ten u bɛ i k'u kɛ ten mais minnu b'a kɛ ten u bɛ ka taa sanfɛ olu t'a la mais tɛgɛ bɛ ja sunna de don waati ban subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko ni ɲinikali min kɛ ko dajjali bɛna ko a bɛ su kunu ko a bɛ mɔgɔw fili fana yala su in kunuli a bɛ kafiru dɔrɔn de kunu ubiyɛn a bɛ muminu de kunu bon dajjali min do ciden ko nabi ɲuman si tɛ n'a ma a ka mɔgɔw bagabaga dajjali ma annabi ɲuman si tɛ n'a b'a ka mɔgɔw bagabaga dajjali ma ciden fana y'a ka mantonw bagabaga dajjali ma hadamaden de don mais hadamaden min do ko minnu b'a bolo ala de y'u d'a ma o t'a yira fana ko ala b'a fɛ fitina de don ni lajarabi ciden ko sɛbɛlen b'a ten ka kafiri kafiri o sɛbɛlen bɛ dajjali ten ka de kafiri o sɛbɛlen b'a ka de ciden ko man samiya bi dajjali falyani anhu a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ne dajjali kibaruya mɛn i ma bɔ a la dɛ fitina don i ma bɔ a la a ko ni dajjali bɔra k'ale ciden to diɲɛ kɔnɔ ale bɛ don a ka mantonw n'a cɛ mais ni dajjali ma bɔ k'ale to diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen yɛrɛ k'i yɛrɛ dɛfa dɛ ni dajjali bɔra diɲɛ dugu bɛ a bɛ don a bɛɛ la fɔ Maka ni Madina
fo makka ni madina dajjali te doye makka ni madina wo shide te fo ala be malikaw de bilaw be makka ni madina tanga dajjali te se ka doye abe mo la fitina na mo munuma aba wole kwa kalli manana alai yahudiya shibhani yahudaw de betu ko na mo munuma ba wole kwa kalli manani alai oye mo nyana mawde kasu ko ni wuli oye la jarabi de sunu mo fatulen ko fe ka ko banna ette se ka wuli ko bena ko wore ke jiyan ko no be minana ube te minana oye wulu ka ko banne la jarabi ni fitina abe de munu be nyana mayala abe mo wole kwa kalli manani alai ko ale de alai ala ya la jarabi ko do ba bula ba fo ya arjanna ko do ba bulo tasuma ba bula ba fo ya jahannaba ni elli manana ye abi bila akari janna kono mo beta ke ema jahannaba de ni kafirana ye mo nyana abi fila ka jahannaba en kono me ala bo yele makka ki mar janna e alaba ayele ma na ya ifila ka jahannaba en kono alaba yele makka ki mar janna na madina te se ka do madina ci den ko kabilan min ka gele dajjalika bani temimi muhammad ibn abdul wahhab abora kabilan minna o kabila in fana beto jiyan kono fo kata jiyan laba hadisa sala u kabila fula de la u beto jiyan kono fo kata jiyan laba bani temimi ani ci den yere ka kabila nunu beto jiyan kono me jiyan kabila to jiyan laba be se ka do soro jiyan kono do be ni jiyan laba in bena ko kabila be tunu pew haraka mo kelente do ko ka men nin kabila fula be to do ko ka fo jiyan wuli bani temimi ani ci den ka kabila ako kabila min ka gele dajjali ka kelelila ko bani temimi de na madina te sika do madina de kamalen fonnan kai do ewa afale do nila obe bo kata dajjali mo dajjali ba wole kata yere ma ko akalli munana ba foy ne telli munani e dajjali de aba faga na ya faga aba kunu aba fo itel ibelli munani nyewa aba fo sisa de yere do fara linka dankane ka ko yedda dajjali sisa yere de nyen dankane ya sore ka ko la ko yedda dajjali yere aba isa ko aba kantige tuguni ala be kamalayin kan be ken daga atese ko kantige ko to la de isa be jigi isa de be dajjali fana faga donc dajjali bena kafiri de do awa mogo do be na ko ayelli mana ninne nawli mana na ye ala ya kaye aba fo sanji kana sanji bena aka sene ke fe umbenya aka baga umbenya me ayaw ke kafire ka babette mauka na mogo doma na ko kalli mana ne alai na ma so abe ewa sanji tiga ula aka sene ke fe umbe ja ka baga una ka daba bebe halaka fitina do ala yo kai fitina wudiro ni ala yu dama ka ke fitne ka ke la jarabe no otayira ko aka ko kadi alai otayira ko kaba ko do wodi ato don kaba ko niye mugo ye abake ka ko jugu ke ala bake ka ko jugu nya bolo istidraja de kana nyaga tigila de o nyona de fude dajjali tay mo bese ka ke ala ka jugu ye kafiri do mushriki do me ala be ko do nyaga bolo kunye ya bolo ka marasa ka nege marasali de do ani fitina di de do me ani ala ba tigi fe ko kele unte wa dajjali tayo wode